Koro jagokɛlaw ale ni a mɔbilibolilaw olu jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka u ka dusumakasa kɔni yira. Kibaruya min sera ma, olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko Koro ye jagokɛlaw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ale ni mɔbilibolilaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka hakɛ ɲini jɛkulu ni o ye syndicat des transporteurs ye. Ni jɛkuluba fila ninnu kɔni jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka sɛbɛn dɔ kɔni kɛ ni ka a laɲini Koro préfet fɛ ko u kɔni bɛna u ka dusumakasa yɛrɛ ni k'o lawaleya ni ville morte ye, ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye. Ni don kɔfɛlen in kɔni na, ko baara kɔni tɛna kɛ Koro dugu kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin hakilina min kɔni filɛ nin ye, ko a bɛ ka lawaleya bi tɛnɛndon in na, juin kalo tile 5, ko nin kɔni sababu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, ko finitigilakaw olu kɔni ka lakana baaraw kɔnɔna la, olu kɔni ye jagokɛla dɔw ka olu kɔni ka feerefɛnw minɛ. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, ko kamiyɔn dɔw kɔni fɛnɛ tun bɛ yen nɔ, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun falen don motow la, ko ninnu fɛnɛ minɛla. Nka jagokɛlaw olu kɔni ka nin fɛn ninnu kɔni minɛlen, a ko kɔni ma dan ten, sabula u taara se kiribulon tigilamɔgɔw ma. Olu kɔni fɛnɛ ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ni ka sɔrɔ ka nin koɲa ka a kiri tigɛ. O kɔni kɔfɛ, kiri kɔni dajala nin jagokɛla ninnu na, ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko finitigilakaw olu kɔni kan ka u ka jagofɛn ninnu kɔni lasegin u ma. Ko nka o bɛɛ n'a ta, nin jagokɛla ninnu olu kɔni ka fɛnw tɛ ka se ka di u ma. O kɔni de kama jagokɛlaw ale ni mɔbilibolilaw olu kɔni jɛra k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka ville morte ni ka o kɔni kɛ Koro kɔnɔna la. Ko wa bi donya in kɔnɔna la, a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔbili kɔni tɛna boli. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, suguw bɛna datugu, ko hali butigiw ko olu yɛrɛ kɔni si tɛna dayɛlɛ. Ninnu kɔni ka nin sɛbɛn kɔnɔ, u kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka laɲini ye Mali bɛn ale ni a kelenya ye. Ko wa fɛnɛ ko olu kɔni fɛnɛ ye wulikajɔ caman kɔni kɛ walasa camancɛ fanga o kɔni bɛ se ka kɛ a ɲuman na. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, olu kɔni bɛ u ka impôt ale ni taxes bɛɛ lajɛlen sara. Wa ni o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔfɛ tuguni, olu kɔni fɛnɛ ka baara ninnu bɛ kɛ sababu ye ni ka sifin caman ka olu kɔni bolo don baara la. Ko nka an bɛ waati min na i ko sisan, olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, olu jagokɛlaw olu kɔni ka minɛn minnu minɛlen don finitigilakaw fɛ, olu bɛ se ka labila cogoya min na. Walasa ka u ka kuma kuncɛ, ninnu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u kɔni ka nin ko kɔni ta ni sɛbɛ ye, walasa cogoya min na bɛn ni kelenya o kɔni bɛ se ka segin Koro kɔnɔna la, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka se ka u ka baaraw kɔni kɛ a ɲɛ ma. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan, aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.